balma wa me foli ni tamni ko di aw kelen bela jere ma o fen sokolo no mali kuno fo jabaran na ni wakati na mali kono fo mali ko kan an ba fo dante foli muna ni jamukan politique kenen ni asikile wala sa ni akene sigira me foli ni tamni ko di nyama so ma ko sobe ni haklinma la yasa ka sega kuma di fo so de ma o se ku haklina ko lu fo chugumna bi anga ma wolele o e te ma dogole ma chama ba do sirigi kuyate ni ale yere wolo cheba do yere wolo porte parole do ni do wa fa mako yere wolo kuma la sela bi amena alere bismillah ayanga plateau soro amba fo dante foli muna jamukan sa mamu baka anyama ya obulu sa wa balma ke Sheikh Umar Sidibe amena jamukan amena adamne ka obela jelen fo ni wakati na fefe baka na yanga plateforme fen be no ka anlaye o sanfe amba fo dante foli muna bi babu ajiga timi kosobe bita kadi sablo amena kuma malini minisma o che rapport muni abora kalo saba rapport muni minisma ba ke anga jamana ere fananga jabi kera muyeni dogoku ngono dogoku temele ngono ka se ko da awkulo ga ani siriki amna masalaw ko fesa constitution ni o projet de constitution amena anda dola fokata se kunungo o ku 26 mars 1991 amadu mo shila événement amena anda tu o fanana ame kuma di siriki kuyate ma siriki inula chaque mi fo ajaranya mi fo len ko fa me an la jabagaw malik kono ani maliko kan ko sobe ka foli sa bela jelema ni ay sungolo la mayna la fa timi ko nyima ala ko noya ya rabbi donc ya ndun kay odo honorable Siriki Kuyate ma do fana ba fu honorable sabla de laki kambo kalafili la Siriki amadam ne kunungo la ni o 26 mars sabula o ababa amo onogwenna kunu asimi ngoni atara dépôt de gerbe ke pont de martyr la ni o monument de martyr kasega tashi black ka tamunu ni tora kelela démocratie ko kelela yala démocratie ko kelere ka damne 1991 la kana se ame domne ko bima 26 mars 2023 ma yala ebisega mu famel le soro démocratie ra be dangu jumana ame domne ko bi yala nafa soro la woni ngali jaranye mais iba aketo nye cheba dobe no ye Abdul Karim Kamara na mawlo ko Cabral ale fene tayana ka be marché kalo clé tan ani wolon blanc ba clé keme kononton ani bishikin san ni ye cheba ye nat menina bi sama soro afene falla mali makorobaw kan ni ye cheba ye cheba mi ni mali shifina ka ta don parce que mali makoro ma ka barubo mo min do abi fatu wakati mina abi faga wakati mina a sura klala kalana mais ale faga tura ka da mun kan a benani sandore murubo ka fanga binen kofe 100 ans ani fla faransi nana ni tableau do min be talike yere kun soro o jidili la donc o nokan anana ye ko kalan donin ka bo jamana kun ka kalan donin bla jamana den kan Cabral nunu bano de ma a dono janfari kono fuya nitike Siriki ma chamante ndon tariku la re mali fien kero de iba sura ka danye ka kuma iba sura ka danye ka ndadu kobo la ka ta sura ama enquête sociale ke donc Cabral a sarami nokan o de yona ni programme mi wala ko programme d'ajustement structurel bakele bafla en tan nanisan France ka de nobe no no François Bayertier ale nana jida kuma e sanaka ka ira ka foko France no barbe mali binina ni kuma do abi mi a fo mi no kan ko la France a une part de responsabilité dans l'effondrement de l'État malien. Elle a soutenu dans les années 80 des programmes d'ajustement structurel d'inspiration néolibérale qui ont détruit l'école, la santé publique, l'armée. Donc yoro kusoro minana nana ni kalan tieni anga armée tieni oni kenya tieni anga jamana konnana donc Cabral iba ye ka fo ale ko ko de ticket parce que ko jamana de bi se kalan koro jamana de ka joni kalan o kera ale tanyana mais atana kata soro makoro be démission be muso be tcheo be ay kele bla romina mogoma temeni kele
sisan bɛɛ sigilen don ka kule ko kalanko tiɲɛna mais ka taa sɔrɔ denw dɔw ni bɔnna yasa kalanko kana se nin degré la olu denw ka kɛlɛ yɛrɛ ma dɔn jamana kɔnɔ Cabral b'o la donc o tun ye tasi bila ye ka ɲɛsin ale ma kosɛbɛ o ka kan ale tanya nin y'a san 43 ye jamana cɛba dɔ don san o san tagama bɛ kɛ ka bonyamasegin k'a ye mais a ye kɛlɛ min kɛ ji ti da o sanna kan k'a dɔn mɔgɔ min don k'a fɔ k'a kan ka ani bonya ka kan jamana ko sigi la i bɔlen filɛ ka i da don 26 mars ko min na yan an bɛ tasi bila kɛ AM ye kosɛbɛ parce que Cabral tun bɛ min kɔnɔ o de ye UNEM ye Union nationale des élèves étudiants du Mali Cabral taalen kɔ san 11 AM sigira o AM fana jɔyɔrɔba bonyana kɛlɛ la min bɛ tali kɛ kɛlɛ min ɲɛsinna Musa ka fanga binni ma o Musa ka fanga fanga min kun don Musa y'a wele ko démocratie don ka sababu kɛ kurukan min n'o tun bɛ yen o tun bɛ wele ko UDPM Union démocratique des peuples maliens o parti Musa kɔni tun bɛ fanga la élection bɛ kɛ mais chaque fois Musa de bɛ sigi san 23 o sɔrɔla o la fo ka taa se san 20 i bɛna k'a fɔ 7 ma mais an bɛna min f'i ye o de cɛw fara ɲɔgɔn kan ka musow fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ wuli ko fanga ka bi mais fanga binni kɔnɔna na kalanko tun bɛ ka fɔ kɛnɛyako tun bɛ ka fɔ lakanako tun bɛ ka fɔ parce que Musa bɛ bin wagati min na o ni an filɛ bi tile min kɔnɔ danfara foyi tɛ Musa bɛ bin wagati min na o y'a sɔrɔ kɛlɛ min filɛ kɔrɔn fɛ o kɛlɛ tun bɛ yen o y'a sɔrɔ ɔkɔliko mankan min tun bɛ yen bi sisan o tun bɛ yen kungoko min tun bɛ yen o tun bɛ yen lakanabalako min ni ka taa se wariko ni jagoko min a bɛɛ tun bɛ yen donc kɛlɛ kɛra n'o de ye mais officiellement Musa binnen kɔ u nana fɛn kelen de ta k'o yira n'o ye ko démocratie o démocratie ni u y'o fɛnɛ bɛɛ mɔ k'o bɛn kumamuguba ma o de kama minnu bɛ yen n'olu y'a kɛlɛ kɛ n'i k'u ma bi k'u ka kɛlɛ tɔnɔ kɛra min ye u bɛ kanto ko kuma labila la fɛn min bɛ se ka sɔrɔ ka fɔ u fɛ o de ye ka taa sɔrɔ u bɛ k'o min fɔ n'o ye ko parti fɛn labila la mais ka taa sɔrɔ yanni indépendance cɛ parti kun ka ca yanni indépendance cɛ journaliw tun bɛ yen il y avait des journaux Modibo Keyita filɛ nin ye journaliste de kun don Modibo Keyita tun ye journaliste ye kunnafonidila kun don kunnafonidila kun don comme ancien kun don cogo min na kosɛbɛ Modibo ka journal tɔgɔ de ko L'Œil du Kɛnɛdugu L'Œil du Kɛnɛdugu maa min fɛnɛ tun bɛ yen ni o tun y'a nɔfɛ mɔgɔba ye n'Amadu Seydou Traoré d'Amadu Djikɔrɔ i bɛ tiɲɛ so bi o fɛnɛ ka journal fɛnɛ tun bɛ yen min tun bɛ wele k'an b'an yɛrɛ ta donc i b'a ye k'a fɔ u b'o liberté ni liberté de la presse ni fɛn minnu fɔ c'est vrai a donni ma an tɛ indépendance kɔnɔ mais journaliw tun bɛ yen il y avait des journaux Sidiki bibi in na maa caman bɛ yen minnu b'u disi gosi dɛ ko anw de ye acteur du mouvement démocratique ye anw de y'a kɛ tan parce que min kɛra problème ye u nana ni fɛn min ye n'u y'a wele ko démocratie n'an b'a fɔ an ka kan na ko bɛɛ u ma se ka contenu d'a ma o sɔrɔla mun fɛ ni kɛlɛ o kɛlɛ bɛ kɛ n'a ɲɔgɔnna si kɛlɛw jamakulu ka ca dɔw b'a la parce que tɔw b'a la dɔw b'a la ka sababu kɛ u mago bɛ kɛlɛ in yɛrɛ tiɲɛ na dɔw b'a la olu fɛnɛ bɛ kɛ mɔgɔ ye minnu b'a ɲini ka nafa sɔrɔ a la m'a faamu mais kɛlɛ kelen kɔ min nana kɛ fiɲɛ ye minnu tun b'a la tiɲɛ yɛrɛ kan se kɛra olu la o de kɛra a fɛn sinon i b'a ye k'a fɔ Musa binnen kɔ ni nin kɛlɛ fasugu bɛ kɛ i b'a sɔrɔ jamakulu min b'a tiɲɛ la olu b'a fɔ ko ka kɛ wuyangele ko ka kɛ révolution ye i m'a ye révolution o kuma ti fɔ a bɛ fɔ ko les événements de mars 91 o de bɛ fɔ ka caya les événements de mars ça veut dire quoi les événements donc finalement u banna k'a assumer ko an ka kɛ révolution ye donc finalement minnu y'a miiri ko ka kɛ révolution ye Alpha sigilen Amadu
anani ibeka ye premier ministre la o y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ ka ɲini ko mɔna ni kan min jɛgɛ ka tila n'o kan ye n'o ye an ka taa an y'a ɲini sira min kan ibeka nana olu bɛɛ reprimer ka syndicat don bɔgɔ la ka opposition ci ka don ni wari AM kɔnɔ u nana ni bese ni ɲɔgɔn fara ye a kɛra mema ani wala ta i bɛ sɔn ka nafolo minɛ ka sɔn ka fanga ta kɛ walima i bɛ karaba donc u nana kɛ k'u sigi finalement an ka démocratie kɛra syndicat jɔlen t'a kɔnɔ société civile jɔlen tɛ yen syndicat ka fara opposition fana jɔlen tɛ yen finalement u nana min développer ko consensus le consensus o kɔrɔ u bɛ jɛ ka fanga tila u bɛ jɛ ka fanga ɲini ka jɛ ka tila partage du gâteau donc au fana kɛra donc finalement le gain de l'argent, c'est-à-dire que la part de l'argent facile ka nege a bɛ fɔ min ma fa nafolo ɲini nafolo nɔgɔmani ɲini ka negew nɔfɛ o kɛra bɛɛ taabolo ye baara mɔgɔw dɛsɛra ka baara kɛ ka sabu kɛ minnu bɛ baara kɛ tile kɔrɔ jagokɛlabaw opérateur économique olu ka baara bɛ ta ka taa di dɔ sigilen ma bureau kɔnɔ o b'a k'a sago ye donc jamana bɛɛ min tɛ politique la o min bɛ politique la o bɛɛ nana girin fanga kan e ko ni fanga tɛ foyi ti dilan parce que ni i tɛ fanga ka ko kɔnɔ impôt bi bila i kan e b'i yɛrɛ ɲini walima n'i ye commerçant ye douane bɛ fɛn bila i kan e b'i yɛrɛ ɲini u nana an ka dugukolo bɛɛ ta k'a baara di komi Alpha yɛrɛ b'a fɔ cogo min na Musa donna programme d'ajustement min da fɛ o nana se kundama ma f'u nana an ka jamana ɲini sisan ko an k'an ka foroba cakɛyɔrɔw k'a fɔ ko sisan ko jamana bɛ musaka min bɔ ka foroba ca mɔgɔw ta baara la ko ka girin jamana ma u nana an bila k'an ka foroba ca datugu fɛn min bɛ tali kɛ les compressés mɔgɔ 50 ni kɔ y'olu le sɛrɛntɛ ka bɔ foroba caw la k'a foroba caw datugu ka a firi k'a piller a fɔ ma ko l'affaiblissement de l'action publique Alpha yɛrɛ b'a fɔ ko au nom de la privatisation ils nous ont poussé à brader et à liquider nos sociétés et entreprises d'État donc finalement jamana dɛsɛra k'a ka kalan ta ka dɛsɛ k'a ka lakana ta ka dɛsɛ k'a ka baara di jamana kɔnɔdenw ma ka dɛsɛ ka kɛnɛya di jamana kɔnɔdenw ma an filɛ nin ye kungo de kɔnɔ Mali bɛɛ lajɛlen n'i donna avion kɔnɔ ka jamana in lajɛ quoi Seri Kuyate i bɛ fɛ ka fɔ mars 91 ani bi cɛ danfara foyi t'u cɛ ya pas paga foyi ko a danfaranin kɛ min ye kuma dɔ la ko téléphone bɛ an ka musomaninw bolo ko iPhone b'u bolo kuma bɛna mɔgɔ faga u b'a kɛ ko Jakarta bɛ bɛɛ lajɛlen bolo kuma la o b'a danfaranin ko ne mais u b'o miiri k'o da Bamakɔ dɔrɔn de kɔnɔna na o Bamakɔ kɔnɔ robinet tɛ mɔ ji min ta a ɲuman a tɛ courant a t'an bolo kalan tɛ se ka kɛ kɛnɛya tɛ san 32 san 32 u nana ni fɛn min ye ko yɛlɛma sira san 32 an filɛ ta ka bin la tatimɛnɛ si tɛ bɔ mais wagati kelen mɔgɔ damadɔni n'o ye faso zonbaw ye faso fonctionnaire baw olu bɛ ka kɛ banabaw ye o banaba ninnu fana ka nafolo bɛɛ bɛ taa ka taa kɛ jamana kɔ kan donc an filɛ o de kɔnɔna na mais Siriki mun bɛ se ka na ni yɛlɛma ye nin wagati in na an bɛ don min na fo maliyɛnw yɛrɛ ka yɛlɛma kɔrɔ dɔn fiɲɛ ye min ye Maliko la maliyɛn ka yɛlɛma bɛ fɔ wagati min na o ye ni maa min b'a kunna n'o nege bɔra a la a bɛ yɛlɛma min fɔ a b'a fɔ ka kɛ ni juguya ye ka ɲɛsin o ma a banna le reste là il s'en fiche contenu t'a yɛlɛma non maliyɛn ka yɛlɛma ko kuma kɔni ye dɔrɔn mɔgɔ min bɛ fanga la o nege bɔra a la o donni ma a ka kɔngɔ bɛ ye o don a ka miɲɔgɔ bɛ ye o don a ka sɛgɛn bɛ ye o don a ka ɲani bɛ ye o don n'o jiginna ka ban a bɛ taa daga sunɔgɔ mais k'a fɔ de an wulila i bɛ ka nɔ kan ka taa sɔrɔ gɛlɛya min bɛ yen ko sisan an k'an jɔ ka kɛlɛ kɛ k'o gɛlɛyaw bɔ yen parce que mɔgɔ b'an kun an dalen don mɔgɔ min na o tɛ maliyɛn ci la non o t'a ci la an bɛ to tan fo fanga min fana filɛ nin ye don min na n'o nege bɔra sa u sɔrɔ ka na n'a ye nin tun bɛ nin kɛra tan an ye nin k'i ye tan nin kɛra tan nin kɛra tan kule bi kɛ an bɛ se o dɔrɔn de la c'est pourquoi i b'a ye Mali kɔnɔ yan den bɛ wolo a san 3 a bɛ président 3 tile kɛ den san 3 fanga bɛ bi ɲɔgɔn kɔ ko sɛ parce que a fanga ninnu si sigilen tɛ jamanadenw ka miirina kow kan fanga ninnu bɛɛ ye yɛrɛ kun ɲini yɛrɛ jabɔ fangaw de ye
parce que ni ye Musa ka fanga ta fanga do i b'a ye k'a fɔ n'a bɔra fanga yɛrɛ makarani mais jamana jɔli ni jamanakodenw ka lafiya o baara tɛ yen baara fɛn o fɛn bɛ kɛ a kɔnɔ i b'a sɔrɔ a laɲinina farajɛw de fɛ Musa ye baraji minnu jɔ a bɛɛ ye farajɛw ka projets ko de ye m'a faamu mais k'a fɔ de an yɛrɛ de bɛna an sigi k'an miiri k'a bɔ an yɛrɛ la k'a fɔ nin baara fila an bolo an bɛ fɛ k'a kɛ yirikili sira kan i b'a jateminɛ ni transition daminɛ ni san ɲɔgɔn cɛ maramafɛnw sanna nɔ hali sini dɔw bɛ ka na dɛ maintenant ATT de y'a san sa wa IBK de y'a san sa wa a sanna ni tile de la wa Ala de b'o dɔn mais o sanni bɛɛ kɔfɛ o sisan a wari bɛ ka bɔ min ɲininkali filɛ kɛlɛ min n'an filɛ ka kɛ a wari bɛna bɔ min o de kama n'i b'a ye k'a fɔ ko n'an mago b'an yɛrɛ la an tɛ se k'an jigi da kɛlɛ in kan k'o kɛ disikosi ko ye quoi parce que kɛlɛ bɛ balo cɛmanninw na a bɛ balo musomanninw na a bɛ ka dugu de jeni a bɛ ka hadamadenw ni bɔrɔtɔ kɛlɛ tɛ fɛn ye ko mɔgɔ bɛ waso n'a ye n'i b'a dɔn kɛlɛ kuntala jan tɔgɔ tɛ sɔrɔ a la kɛlɛ kuntala jan mɔgɔ tɛ bonya sɔrɔ kɛlɛ bɛ dabɔ k'a kɛ k'a ban wagati kelen de kɔnɔna na o wagati kelen i bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka sɔrɔ ɲini ka don jamana kɔnɔ jamana sɔrɔni minnu bɛ k'a tɔbɔtɔ i bɛ fɛɛrɛ kɛ o wagati kelen ka se ka jamana kiriko sigi sen kan donc o de bɛ se ka na ni yɛlɛma ye mais n'a mana ni yɛlɛma o sira fɛ fo kuma bɛɛ ni mɔgɔ min nana fanga la o tigi bɛɛ wa a ma nin yɛrɛ kun o fari de da farafinna kɔnɔna na an bɛ taabolo min kɔnɔ n'i ye diɲɛ bɛɛ di farafin ma a b'a kɛ jɛnɛka ɲimi de ye c'est pour ka yɛlɛma se ka k'anw fɛ yan mais Sidiki mais et pourtant n'i ye Paul Kagame ta Rwanda a bɛna san min na ils ont fait 6 mois kalo 6 u tɛ foyi la ni sudon tɛ san kelen fin u tɛ foyi la ni yɔrɔ furan tɛ parce qu'il y avait plus rien à faire mais 4 ans kɔnɔna na a ye Rwanda kɛ a y'a yira Rwandaw la ko tout est possible le changement est possible o kelen bɛ se ka k'an fɛ yan mais an ta ka nɔgɔn n'o ye parce que an ka jamana ma dɛsɛ ka taa se fo degré la o non an ka jamana ma dɛsɛ o ni kɛlɛ kɛra ka na an bɛna kɛlɛ kɔnɔ sɛgɛn bɛ yen mais gɛlɛya min kɛra anw da la dɔrɔn o de ye vision tɛ yen pour la prospérité économique o tɛ yen sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogo di baara bɛ se ka sɔrɔ cogo di jamana bɛ se ka jamana lakuru cogo di jamana sɔrɔ lakuru cogo di jamana nafolo bɛ ka ta mais o de tɛ yen donc o de kama anw ta kɛra sonsoro bɛ taa sonsoro bɛ na n'a ye tɛgɛrɛ fɔ min kun tɛgɛrɛ fɔ dan kalo 9 kɔfɛ mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲininka an bɛ ka taa min kalo 9 IBK bɛ bin wagati min na IBK ka gouvernement bɛɛ kalo 9 ni min sera k'u débrouiller ka taa 12 mois la tɛgɛrɛ bɛ fɔ olu kunna donc fan bɛɛ nana kɛ gouvernement kura dɔ bɛ jigin dɔ bɛ yɛlɛ parce que problème ye min ye maliyɛn bɛ siran ka yɛlɛma affronter mais Sidiki yɛlɛma a tɛ se ka bɔ ɲɛmɔgɔw yɔrɔ ka se kɔmɔgɔw ma wa non mais ɲɛmɔgɔw fana y'o fɔ ko ɲɛmɔgɔ c'est-à-dire que n bɛna min f'i ye quoi ɲɛmɔgɔw bɛna Mali kɔnɔ ɲɛmɔgɔya la a ɲɛmɔgɔ joli de bɛ yen nɔ ko min yɛrɛ nali min ni nali ka kan o ɲɛmɔgɔ bɛ compter Mali kɔnɔ koyi min nana ɲɛmɔgɔya la Mali kɔnɔ k'a ni ɲɛmɔgɔya ka kan n bɛna lama dɔ d'i ma Modibo Keyita ninnu ye kɛlɛ kɛ ka farajɛ gɛn ka na fanga ta u ye fanga ta ni farajɛ gɛnni an kana siri farajɛ la bilen o miirina o u y'u ɲɛsin cafin ma problème kɛra mun ye o cafin gana maliyɛn na parce que i kana maliyɛn filɛ nin bɛɛ la a bɛ yɛlɛma fɔ n'i y'a ye fanga t'i ɲɛsin a ma c'est parce que fanga fɛnɛ ka jate la le maliyɛn n'est pas prêt pour le changement kana filɛ k'an bɛ taa boulevard fa marifa bɛ ci mɔgɔ la gazi bɛ ci mɔgɔ la u bɛ kule changement an ti kɔrɔlen fɛ fo kura attention non attention o bɛɛ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ a bɛ dan dɔrɔn fanga min bɛ yen juguya min talen don ka ɲɛsin o kan 80% ɲɛsinnen don ma hali n'a sɔrɔ ko mɔgɔ bɛ yen minnu yɛrɛ mɔgɔ bɛ tiɲɛ na i b'o dɔn mun fɛ i b'a ye k'u bɛ wuli ko kɛlɛ min kɛ fanga min bɛ na o kɔfɛ u ye min kɛlɛ walejugu min na u bɛ tila k'o fanga dɛmɛ k'o kɛlɛ walejugu ko kɔrɔ don an ka jamana b'o de kɔnɔ a taga man di donc ko jamanaw bɛ na c'est pourquoi la notion du changement k'a fɔ ko nin yɛrɛ de ye changement ye bi n'i ko sisan ko ka kiiri tile n'i ko sisan ko foroba nafolo a tɛ ta bilen ka kan sago ye n'i ko sisan baarakɛyɔrɔ la
cɛ baarakɛlaw kana na maliyɛn tɔ minɛ n'a fɔ nisɔngɔtɔ quoi baara ka kɛ a ɲɛ bi naani ma ni nana fɔ sisan kalan o sen fɛ an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ cɛ kalanko ka sigi kala kelen kan bi n'i ko k'i bɛ kalanko sigi kala kelen kɛ i b'a ta bolo jumɛn kan dans la mesure n'i ye Bamakɔ ta sisan walima n'i y'an ka commune ninnu kelen kelen ta a commune ninnu kelen kelen kɔnɔ i b'a sɔrɔ lycée public kelen kelen de bɛ yen a tɔ bɛ privé o donc finalement gouvernement yɛrɛ b'a ɲɛsin yɔrɔ jumɛn ma ka fɛn kɛ ɔ gouvernement kelen don ka kalanko bila privé minnu bolo olu fɛnɛ kelen don ka kɛ kalan kɛ jagokun ye ni e kɛra kalanfa ye k'i bɛ fɛ ka dɔnniya de di ka kalandenw koron k'u don sɛbɛ sira fɛ i bɛ gɛn ka bɔ yen parce que yen kalanso ninnu kɔnɔ kalanden k'a fɔ ko a ka koron fo a yɛrɛ k'a dɔn k'a koronnen don o ɲɛ siranya ma a bɛ se ka kɛ sababu a b'a fɔ a ka ba fa ɲɛna a ba ɲɛna k'ale bɛ bɔ yen a bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ o ɲɛ siranya ma minnu bɛ taa an ka nafolo ta k'u bɛ jamana kɔnɔdenw kalan i b'a ye olu fana bɛ siran parce que olu b'a ye ko kalanden ye client de ye mɔgɔ de don min bɛ ka nafolo d'ale kunna donc ale b'a tɔbɔtɔ de ye donc o la sisan a kɛra maa kɔni u bɛ taa kalankɛyɔrɔ la note ko kɔni non i bɛ passer i ye kalan kɛ o ma kalan kɛ i bɛ passer kalanko filɛ nin ye o bɔgɔ la sisan n'i ko k'i b'o défi relever cɛ f'i ka se k'i jɔ ka ni tiɲɛ yɛrɛ de ye ni baara miirina yɛrɛ de e yɛrɛ ka sɔn ka wuyangili boloda forobaca kɛbagaw ni kiiri kɛbagaw olu k'a dɔn ko jamana ko ye sɛbɛ ye n'an ma t'o bolo kan an bɛ mɛn tan dɛ an bɛ san 32 wɛrɛ kɛ tan ba paga ti yɛlɛma ba paga an bɛ kulonkɛ la dɛ kosɛbɛ an filɛ yɔrɔ min na ko bi an bɛ kulonkɛ de la jamana ko la Russie ni Iranien filɛ Russie jamana filɛ kɛlɛ min na ni Ukraine Europe jamana ni Américain filɛ ni k'u da dɔɔni min k'a la mankan min filɛ ni Français mais mun de b'a yira k'a fɔ k'an tɛna taa yɛrɛ sɔrɔ 3e guerre mondiale kɔnɔ an bɛ nin bɛɛ kɔnɔ mun de b'a yira k'a fɔ tugun ko dɛsɛ tɛna kɛ jugu minnu kɛlen don ka marifa ta an kama ka jamana bila tugun bi saba wɛrɛ kɔnɔ mun de b'o yira an na an kɛlen don ka mun fɛɛrɛ tigɛ pour que ka nin bɛɛ kunbɛn CEDEAO sigilen don k'an makɔnɔ Faransi a n'a jɛw bɛ munumunu salon da la o wagati kelen an bɛ ja dɔ na yan sɔrɔ tɛ ka ɲini maa minnu dɛsɛlen don ka taa sɛnɛ kɛ ka sababu kɛ kiriw minnu b'u kan nafolotigiw kelen don ka hadamadenw ka yɔrɔ bosi la ka t'u minɛ k'u sigi k'u kuru k'u da foroba nafolo la parce que n'i y'a ye ko corruption bɛ juguya jamana kɔnɔ mɔgɔ caman t'a kun dɔn a kun ye jumɛn Sidiki mais a kun ye parce que justice tɛ yen n'i y'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ sɔn ka wari bɔ i kun k'i bɛ taa juge san ka procureur san ou bien ka jamana san ko parce que e nafoloba de suɲɛ ni nafoloba t'i bolo i b'i bɛrɛ bɛn jamana ma o mɔgɔ min bɛ sɔn ka wari ɲini a wasi la k'a bɛ t'o ta ka di mɔgɔ dɔ ma ko surafɛ non a kuma ka ca mais tant qu'an ma nafolo ɲini wasi la o fɛɛrɛw tigɛ fo k'a kɛ dɔ bɛ se k'i sigi ka maa 3,000 maa 1,1 ɲɛyɔrɔ ta kelen komi n'a fɔ wagati dɔ la Mamadu Ismail Konate y'a fɔ ko Mali kɔnɔ yan 100 sɔrɔ la miliyari 100 sɔrɔ la dɛ miliyari 100 sɔrɔ la ko 40 fo 41 bɛ jigin dɔw dufa kɔnɔna na kan t'o kɔnɔna na tu sais jamana tɛ taa foyi tɛ yɛlɛma ba paga foyi tɛ yɛlɛma Sidiki Kuyate an bɛ taga ɲɛfɛ an bɛ don MINUSMA ka rapport kɔnɔna la kalo 3 o kalo 3 kabini u nana an fɛ yan Mali kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ kalo 3 o kalo 3 u kɔni u bɛ gafe sigi sen kan gafe mun ni u bɛ kuma jamana yɛrɛ tagabolow kan mun tiɲɛna mun ɲana jamana yɛrɛ ye mun kɛ kɛlɛ ta sira fɛ lakana ta sira fɛ u bɛ kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kan wa an ka jamana fana y'a daminɛ depuis transition nana ka commencer ka to k'u jaabi nin kalo 3 laban in na a kuma fana cayara kosɛbɛ yala i bɛ se ka mun fɔ an bɛ se ka mun faamuya nin rapport ko in na Sidiki Mali ni MINUSMA ta kelen don toto tire nama tire toto c'est pourquoi yɛrɛwolo y'a fɔ gouvernement ɲɛna o ka fɛɛrɛ kɛ MINUSMA ko an ka fu sira dan na parce que ni fuma siri MINUSMA ka ko dan na MINUSMA ka baara mɔnen don ka kɛ fɛn min ye Mali ko la bi a t'anw nafa mɔgɔw yɛrɛ kun y'a fɔ ko yɛrɛwolo ko k'u ka taa ko est-ce que yɛrɛwolo ma ɲina a ka o kɛlɛ kɔ MINUSMA ko kɛlɛ kɔ yɛrɛwolo ma ɲina yɛrɛwolo ka ultimatum dɔ lancelen don 22 septembre kɔfɛ min ye ko le 28 avril an bɛna Masaranga choix kɛ da la ni MINUSMA tuguni wa mais an ka kɛlɛ tɛ se ka jɔ
mais problème ye an bɛ jamana dɔw de kɔnɔ quoi jamana minnu don a kolo ka fɛgɛ ka sababu kɛ min ye n bɔra k'o de kuma f'i ye mɔgɔw bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ y'anw fɛ yan ka taa sɔrɔ o na man kan i bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye ka taa sɔrɔ parcours tɛ yen e bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye ka taa sɔrɔ i tɛ jamana dɔn mais Sidiki yala o ni MINUSMA ko bɛ ɲɔgɔn ye sira la ani MINUSMA ko bɛ ɲɔgɔn ye sira la mun na parce que n'i tɛ jamana dɔn o b'a yira ko e nana fanga la ka bɛn wagati min ma e nana sɔrɔ minansi minnu bɛ yen e t'olu dɔn gɛlɛya min bɛ yen i t'o dɔn fɛn min bɛ se ka tiɲɛni kɛ e t'o dɔn fɛn min bɛ se ka ɲɛli kɛ e t'o dɔn MINUSMA bɛ an fɛ yan faransi ka fɛn dilannen de don an ni faransi man di e bɛ se k'o faamu cogo di MINUSMA bɛ an fɛ yan ko ka accord ko sigi sen kan accord ko ye faransi ka fɛn dilannen ye MINUSMA b'an fɛ yan a kɛlen don force d'interposition de n'o ye ka se ka kɛ ka don anw ni dɔw cɛ minnu ni marifa bɔra Libi ka na an ka jamana daminɛ olu mɔgɔw fɛnɛ faransi ka fɛn dilannenw de don o de kama Mamadu Yusufu Niger jamana kantigi kɔrɔ a ko ni Mali ma fɛɛrɛ kɛ k'a bolo da Kidali kan ko fɛn bɛ tali kɛ kɛlɛ la k'a ti ban parce que Kidali kɛlen don tiɲɛnikɛlaw bɛnbɛ yɔrɔ ye daga yɔrɔ ye mais fo bi jima dɔw sana kan mais yanni ale b'o fɔ o y'a sɔrɔ an y'a fɔ ka caya ale nana an ka kuma sɔn ji la a donni ma ka déplacer ka na se fo Ibrim Bokar Keita Bamakɔ yan k'a ɲini a fɛ ko fɛɛrɛ ka kɛ Niger ni Mali ka fara ɲɔgɔn kan an ka Kidali daga bɔ yen parce que ko tiɲɛnikɛla minnu bɛ taa tiɲɛni k'ale fɛ yen k'u bɔ Kidali de mais a donni ma IBK ma se mais IBK tɛ yen bi o mais ale y'o fɔ ka taa sɔrɔ Mali jamana kantigi tɛ n'est-ce pas mais bi Mali jamana kantigi bɛ yen o bɛ ka mun fɔ o la o ka option ye ouais kuma bɛ yen ne donc finalement i bɛna ye k'a fɔ jamana ko la fɛn dɔ bɛ yen olu tɛ tɛrɛmɛ parce que kabi 1961 1991 Modibo Keita de y'a fɔ Congo ka casque bleu to yen a ko je suis persuadé que ce qui sera mortel pour l'Afrique donc pour nous tous ça sera le développement de l'intervention étrangère ko fɛn min n'ale dalen don a la ko bɛna an bɛrɛ tiɲɛ o ye k'a fɔ dunan marifatigi minnu bɛna an ka jamana kɔnɔna na ko de bɛ se ka na anw la tiɲɛni ye a y'a ka kuma laban ni mun ye que je suis très inquiet non seulement pour le Congo lui-même mais également pour les États voisins et plus tard pour nous tous cɛ k'a jɔlen no Congo ye o ni an dafɛ jamanaw hali anw yɛrɛ ouais nga nali donc bi Mali bɛ k'a ɲini ko ka taa Centrafrique bɛ k'a ɲini ko ka taa u bɛ jamana o jamana kɔnɔ bi farafinna kuma la sɔnna bɛɛ bɛ k'a ɲini ko ka taa c'est parce que jamanaw kɔnɔ u ye san 30 ani kɔ kɛ foyi ma dilan o mais mɔgɔ tɛ min dɔn fɛnɛ MINUSMA n'a b'aw fɛ yen a bɛ a ka kɛlɛ institutionnalisé de ye cogo di par exemple ni MINUSMA b'i ka jamana kɔnɔ a bɛ ka kɛlɛ kɛ n'a fɔ fɛn dagalen de don quoi n'a fɔ a b'a kɛlɛ kɛ yen quoi ale yɛrɛ ka présence yɛrɛ de bɛ kɛlɛ in kɛ n'a fɔ fɛn de don qui est réel donc bi n'an ko k'an bɛ don Kidali kɔnɔ ka MINUSMA to yan i bɔra ka rapport ko min fɔ o de bɛna kɛ balawu ye mais an wulila juillet kalo la 2022 ani 22 san ka taa an ka sɛbɛn di MINUSMA ma an n'u sigira ka heure kelen kɛ kuma la mais heure kelen kuma kɔnɔna na an ma fɛn foyi fɔ ko MINUSMA banna min ma ko MINUSMA ye min nkalontigiya fɛn kelen tɛ yen k'an ye fɛn min fɔ ko MINUSMA ko ni nkalon y'an ka kuma na mais MINUSMA ka laɲini kɛra min ye ko an ka fara olu kan ka kɛlɛ kɛ yaasa Conseil de sécurité des Nations Unies o ka se an mago bɛ MINUSMA ka kɛ minɛn min ye a ka ko ye parce que u k'a ma ko kɛlɛminɛn t'u bolo kelen o k'a ma an bɛ se k'a ɲini jamana minnu bɛ yen n'an ka jate la olu nafa t'o la an k'olu bɔ yen an yɛrɛ dalen don jamana minnu na diɲɛ fɛ an ka fɔ olu koli ka na saba u nana fɔ an ɲɛna ko an bɛ ka ɲinɛ min kɔ ko mɔgɔ camanba de bɛ MINUSMA ninnu kɔnɔ yan u ka jamanaw ɲɛmɔgɔ b'u bila ka na u tɛ nin kɛlɛ kɛ mɔgɔ ye u bɛ bila ka na u ka retraite de labɛn mais u tila ka kuma min fɔ min ka jugu nin bɛɛ ye ko n'i ye yɛrɛ wolo lamɛn u ka fɔ la
ko yɛrɛ wolo bɛ ka bɛn fɔ ka kɛ min ye ko MINUSMA ka bɛn t'o ye o non ko notion de la paix min b'an bolo n'o ye mugu ci ka jɔ fagali ka jɔ sebaya ka sɔrɔ jugu kan jamana fan bɛɛ ka sɔrɔ kalataw ka se ka organiser ko MINUSMA ka bɛn t'o ye o MINUSMA ka bɛn ye jumɛn ye a ye kalata sɛbɛn sɔrɔ wa a ye a ka kalata panparaw bɔ wa n'o ye karitiw ye a ye a ka kalata sariya bɔ wa kalata wagatiw fɔlen don wa a sera ka gouvernement olu ka bɛn y'o de ye o tɛ ka jeli suma nɛn kan ye voilà olu bɛ dan ye ne ye donc c'est comme la MINUSMA on bɛ k'a miiri que c'est une mission armée mais c'est pas une mission armée c'est une mission diplomatique et politique ko MINUSMA tɛ i n'a fɔ an bɛ k'a ye ko kɛlɛkɛkulu don non k'u nalen don politique ni diplomatie siraw de don donc même fɔ yɔrɔ la MINUSMA bɛ ka rapport fɛn fɛn bɔ c'est politique a ka rapport bi bɔ ka laseliw dɔ de kɛ ka laɲiniw dɔ de kɛ o laseli n'o laɲini kɔnɔ kuma bɛna jɔ min ka kuma bɛɛ o ye a ti fɔ kuma si ko Mali bɛ ka sebaya sɔrɔ jugu kan parce que n'olu y'o fɔ u ka kuma kɔnɔna na a fɔli min kɛ ko fagali bɛ ka kɛ ka ɲɛsin jugu ma Mali b'o de fɔ nka olu de bɛ k'a fɔ ko o fagali bɛ ka kɛ ka ɲɛsin siya dɔ ma ko kɛlɛ kɔnɔ waleya sɔsɔw n'o ye bɛnkan sɔsɔw bɛ ka kɛ n'o ye exaction ye les crimes de guerre les crimes contre l'humanité jo sariya bɛ ka sɔsɔ o kuma laɲini ye mun ye o laɲini ye walima an bɛ kɛlɛ jɔ walima olu bɛ continuer ka nin sɛbɛn ninnu kɛ k'a yira k'a fɔ ko an tɛ ka hakɛ sɔsɔ c'est-à-dire an bɛ ka hakɛ sɔsɔ kɛ finalement yɛrɛwolo ye nin ɲɛsigi an ye nin ɲɛsigi kun jumɛn na parce que an ko don min na n'u nana wuli ko u bɛna fɔ ko an ka armée san parce que américains bɛ k'o fɔ déjà ko kɛlɛminɛn minnu b'an bolo k'a tiɲɛ na a yakubayara bon ko kɛlɛminɛnw fana bɛ ka san an fɛ k'a di mɔgɔ de ma minnu n'olu wolo ko mercenaires ko olu fana bɛ ka o kɛlɛminɛn ta ka taa tiɲɛni kɛ ka siya dɔ de kɛ donc n'a sɔrɔ sisan ko an ni Russie tɛ jɛ la kɛlɛminɛn minnu filɛ an bolo u bɛ sɔn k'a ɲini ko ka embargo k'an kan ka tila k'a ɲini ka Mali désarmer u bɛ sɔn mais o de kama an sɔnna ka teriya ɲini Russie kunda Russie ka teriya kɔnɔ an bɛ Chinois sɔrɔ donc vetotigi fila b'an bolo pour que ni rapport minnu bɛ ka bɔ c'est vrai an ka ɲɛmɔgɔw bi ka jaabili k'a la mais jaabi ninnu fanga ka dɔgɔn ka sababu kɛ mun ye e bɛ ka min fɔ o tɛn'o ta mais min bɛ ka taa fɔ rapport kɔnɔ o de bɛ taa wa u bɛ mɔgɔ wɛrɛ minnu fɛnɛ bila kɛrɛfɛ n'olu bɛ taa kuma société civile tɔgɔ la Nations Unies kan o kuma de bɛ taa finalement guerre communicationnelle dɔ bɛ ɲɛsin anw ma n'o ye kunnafoni dili sira fɛ kibaruya cali sira fɛ tɔgɔtiɲɛ sira fɛ kɛlɛ dɔ bɛ tila k'anw sɛgɛrɛ f'anw fɛnɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka se k'an yɛrɛ bɔ o kɔnɔ sinon n'an ma se ka fɛɛrɛ kɛ k'an yɛrɛ bɔ o kɔnɔ u b'an lanɔgɔ u b'an lanɔgɔ donc o nɔ kan i b'a ye ko kuma si u ti jɔn Ala fɔ ko Mali sera ka sebaya sɔrɔ jugu kan kuma si u t'u ka kuma la donc rapport min don n'an ka ɲɛmɔgɔw sera ka baara kɛ ni dɔw fɛnɛ ye o b'an lafiya 2018 san août kalo la u ye rapport dɔ bɔ mais o rapport bɔra k'a yira ko terrorisiw ni minnu ni bolo bila sɛbɛn na u bɛ ka jɛɲɔgɔnya baaraw kɛ bolo bila sɛbɛn na o ye MINUSMA yɛrɛ ka rapport MINUSMA ka expert minnu ye rapport fourni a san olu yɛrɛ y'a yira k'u bɛ feerew kɛ n'o ye ka mɔgɔ feere k'u bɛ drogue feerew kɛ u bɛ jɛɲɔgɔnya kɛ ni terrorisiw ye mais Mali ma ji d'a sanna kan a wagati an kɔni y'a laseliw kɛ ka kumaba k'a la mais gouvernement ma foyi kɛ kɔsa in na an y'a ye ministre Wage ale ye lettre ci chef de file de la médiation ma Algérie ma k'a yira Algérie la ko minnu bolo bilala sɛbɛn na u kɛlen don ka sariya sɔsɔ walew dɔ kɛ maintenant Mali bɛna min kɛ o kɔfɛ an kɔni t'o dɔn mais o kɔnɔna na basiba ye min ye c'est que peuple malien min kun kɛlen don ka MINUSMA kɔda dɛnɛ na ka Nations Unies kɔda dɛnɛ na o peuple datugulen don quoi ouais mun na ni mo fiyɛna n ko Mali kɔnɔ yan nɔ n ko kɛlɛ ye sanga wuliw de yan
kɛlɛ y'o sangawuliw de ye sisan na anw wulila k'an bɛna bɔ le 28 avril ka laselibaw kɛ n'a kɛra sangawuli ye i bɛ caman fana da donna a la donc bi an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna MINUSMA Sadio Kamara y'a fɔ wagati la ko nana ni G5 Sahel ye ka na ni Barkanu ye ka na ni ko caman ye concept ni fɛn caman mais ko a bɛɛ nana kɛ ka sira tɔn embouteillage sécuritaire ka sira tɔn bɛn ɲɛ lakana ɲɛ ko MINUSMA de b'o ɲɛmɔgɔya la ni y'an ka ministre de défense ka laseli ye mais wagati kelen a yira k'a fɔ bi Mali yɛrɛ ka kɛlɛcɛw an ye min faraka ni wagati kɔnɔ o ka ca ni MINUSMA ka kɛlɛcɛw parce que mɔgɔ 12 min fɔ ko bɛ MINUSMA kɔnɔ a bɛɛ tɛ finitigilaka ye o maa wɛrɛw b'u cɛ la polisiw b'u cɛ la a bɛɛ tɛ kɛlɛkɛla min b'u cɛ la n'i y'a fara ɲɔgɔn kan peut-être a tɛ se ka tɛmɛ mɔgɔ 600 kan mais Mali ye dun ye arme caman sɔrɔ min tɛ MINUSMA bolo Mali ye mɔgɔ kuraw ta min yɛrɛ ka ca ni MINUSMA ka kɛlɛkɛcɛw ye mais bi k'a fɔ ko MINUSMA ka to an senkɔrɔ yan bɔnɛ de don o bɔnɛ nɔ kan MINUSMA ka baara fana ɲɛsinnen don c'est comme n'a fɔ a bɛ ka tiɲɛnikɛlaw lafasa an kan parce que tiɲɛnikɛlaw olu ni tiɲɛni min y'olu sɔrɔ o tiɲɛni de bɛ ta ka c'est à dire ni kɛlɛ ye dankari la olu la o de bɛ ta ka yira bi n'a fɔ Mali bɛ sariyaso kɔnɔna na donc an b'o gɛlɛya de kɔnɔ o de kama bi MINUSMA ko min filɛ nin ye cɛ an k'an sɔn bɔ a la mais an ta bɛna to an ni MINUSMA ta bɛna to rapport bɔ jaabi ma ka to ka u bɛ rapport bɔ non a tɛ se ka to ma maa si kɔni u tɛ ɲuman fɔ an ka jamana ma k'a tɛ se ka to ma sunkalo de y'a to an y'a bila avril la o ni fɛnɛ don min na an bɛ taa MINUSMA fɛ MINUSMA ɲɛmɔgɔ wɛrɛ yɛrɛwolo mɔgɔw ouais ka QG la mais MINUSMA yɛrɛ responsable a fɔ an ɲɛna ko n'an ko k'an b'olu kɛlɛ ko an ka ɲɛmɔgɔ bɛ don an n'u cɛ effectivement o kɛra o de nana ni fɔko ɲɔgɔnkɔba ye yɛrɛwolo ani transition ɲɔgɔn cɛ ouais non mais n'i y'a ye ko yɛlɛma tɛ kɛ farafinna ni de b'a kɛ o par exemple sisan i b'a sɔrɔ sisan ni i wulila bi k'i bɛ zon kɛlɛ fanga bɛ don i ni zon cɛ n'i wulila k'i bɛ namaratɔ kɛlɛ fanga bɛ don i ni namaratɔ cɛ n'i wulila bi k'i bɛ MINUSMA kɛlɛ fanga bɛ don n'u cɛ n'i wulila bi ko hali minnu filɛ nin k'u bolo bila sɛbɛn na k'u bɛ terroriste wale kɔnɔ fanga bɛ don n'u ɲɔgɔn cɛ n ko de bɛ farafinna kɛlɛ gɛlɛya maintenant minnu bɛ ko kɛlɛ kɛ f'olu k'u kolo gɛlɛya n'olu m'u kolo gɛlɛya ni sekuru la a b'a ka kɛlɛ kɛ ka taa se sanfɛ legelege la kɛlɛ nɔ kan minnu bɛna fanga la olu de bɛ tila k'a ka kɛlɛ réprimer farafinna réalité o de ye ouais n'a ye mɛn ko farafinna kulu caman ka kɛlɛ bɛ échec ta dɔwɛrɛ tɛ o parce que kɛlɛ bɛ kɛ ka taa se kundama la min ni kɛlɛ yɛrɛ sera a cɛminɛyɔrɔ ma i b'a sɔrɔ aw yɛrɛ bɛna fanga min lafasa k'o gili don ka baara ta k'a d'o ma ka danaya ɲini ka d'o ma o fanga yɛrɛ de bɛ tila ka na ɲɛsin a ka kɛlɛ ma ni fanga sera o la o ye kɛlɛ ta tiɲɛnen ye o ye jamana firilen ko kura ni fanga ma s'aw la ni fanga labanna k'aw ka sira ta o ye jamana kisilen o y'aw kisilen masiba ma c'est comme ça mais maliyɛn joli de bɛ o maturité idéologique et politique kɔnɔ maliyɛn joli ka dɔnniya n'u ka miirina n'u ka limaniya sira ye maliyɛn joli jamana min kɔnɔ i b'a sɔrɔ hadamaden t'a ɲini ka lɔnni dɔn mɔgɔ bɛ girin fɛn min nɔfɛ le sensationnel n'an tun y'an ka thème kɛ bi mɔgɔ ko ye k'a fɔ k'an ye dɔ de tɔgɔ ta a la o de ka di mɔgɔw ye mais min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ i b'a ye kuma dɔ la n'i bɛ ka radio lamɛn téléphone mana bila mɔgɔw bɛ kuma minnu b'u da i b'a dɔn ko fɛn bɛ ka kɛ mɔgɔw ɲɛna kuma bɛ ka kɛ mɔgɔw fɛ mais i b'a kalama o kulo tɛ fɔta ninnu na parce que i b'a kalama ko mɔgɔw bolo mankan bɛ ka don kulo kɔnɔ o ni min bɛ ka fɔ ko n tile b'a la a tɛ kelen ye nka o ka jan ɲɔgɔn na dɛ mankan bɛ ka don kulo kɔnɔ o ni min bɛ ka fɔ n kulo b'o la o tɛ kelen ye dɛ Mali b'o gɛlɛya kɔnɔ donc c'est pourquoi bi i b'a ye MINUSMA ko in an kun obligera ka taa dɔɔni parce que an b'a dɔn an bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ ka ko lakuru fo ka bɛn mandat wɛrɛ ma sɔnni sisan mois de juin u bɛna wuli mandat renouvelé ko la donc an y'a ɲini yan'a ka kɛ ni kɛlɛ ye donc a ka kɛ sa sira ka d'u ma u ka taa mais Sidiki aw dalen don a la fanga fɛ fanga ka don a da fɛ ni fanga ma don a da fɛ foyi tɛ ɲɛ o ayi o ka fɔ fanga ye ni fanga ma don a da fɛ c'est comme n'a fɔ gɛnni kun tɛ farasina yɛrɛ ni MINUSMA ma taa mais Sidiki maliden dɔw bɛ baara la a kɔnɔ ko olu kow bɛ kɛ cogo di maliden minnu bɛ baara la a kɔnɔ
o malidenw u k'a dɔn ko kɛlɛ kɛra sababu ye ka maa hakɛ min ka baara tiɲɛ a ma o maa hakɛ da baara la quoi u k'a dɔn ko mɔgɔ bayirika de bɔlen don u ka dugu kɔnɔ ko mɔgɔ bayirika de bɔlen don Mali kɔ kan wa ko mɔgɔ bayirika de dɛsɛlen don mɔni sɛnɛ baganmara jago wa ko jamana n'i y'a tila tilayɔrɔ 3 ye tilayɔrɔ 2 ani tila o bɛ kunbalana donc fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ jamana b'a yɛrɛ sɔrɔ o de bɛ lajɛ quoi mais maa damadɔni ka taa ka jɔyɔrɔni ɲini ni ka nasɔngɔni ɲini min bɛ MINUSMA kɔnɔna na o de caman bɛ MINUSMA kɔnɔ bi jɔyɔrɔnako ni tɔɔrɔ ni dɛsɛ min b'olu kan parce que MINUSMA yɛrɛ kɛlen don k'i sɔ minɛ ouais fɔlɔ sara tun bɛ kɛ cogo min na ko dɔ ni MINUSMA parce que wagati min tun kɛra an tun ye MINUSMA ko kɛlɛ ta k'a da nin kan fo an tun bɛ fɛ ka taa kɛlɛ bilenman na o wagati MINUSMA tun wulila ka don mɔgɔ kan ni wari pour que ka mɔgɔ sensibiliser u ka nin kuma ninnu fɔ mais sisan u kɛlen don k'u sɔbɔ parce que u yɛrɛ b'a dɔn ko la fin est très proche MINUSMA tali ca ni mɔgɔ to discuter quoi cɛ i b'o kɛ c'est-à-dire que a tɛna fɔ ko défi don dɛ mais n'i m'o kɛ quoi cɛ i ni MINUSMA bɛɛ o sɔrɔ kɛnɛ dɔ kan parce que a bɛɛ bɛ kɛ menace ye jamana ma n'i dun nana k'i bɛ jamanadenw lakana ka tila kɛ menace min ɲɛsinna MINUSMA o bɛ ɲɛsin ma dɛ o ma ɲɛsin Faransi ma ale kuma k'a b'an kana Faransi bɛna don min na tɛgɛ min fara Faransi kunna o ma fɔ transition kunna fɔlɔ koyi mais Sidiki e yɛrɛ dalen don a la k'a fɔ ko MINUSMA ni a gɛnna a bɛ se ka taa sabula MINUSMA fana ka bon ni Faransi ye dɛ MINUSMA gɛnni ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ parce que MINUSMA la jamana o jamana de ka nafolo bɛ don a kɔnɔ ni kisɛ tɛ yen jamana b'u yɛrɛ minɛ nafolo tɛ sɔrɔ MINUSMA ɲɛmɔgɔw da de ko an ma ko olu na ni san ɲɔgɔn cɛ u bɛ ka maramafɛnw ɲini jamana wɛrɛw bolo pour que ka se ka baara dɔ kɛ a bɛ ban alors que n'i y'a di a bɛ luwe de a wari bɛ di a jamana ma o bannen don parce que jamana caman dalen tɛ MINUSMA la la preuve en est que a fɔra de ko kɛlɛ bɛ Mali kɔnɔ yan ko c'est une crise multidimensionnelle o kɛlɛ min n'u kɛlen don k'a fɔ k'a sogo ka ca u kɛlen don ka min ta k'o bila ɲɛfɛ o de kɛlɛ min ɲɛsinnen don terroriste ma n'o ye papalikɛlaw ma mais kɛlɛ min ɲɛsinnen don papalikɛlaw ma mun bɛna ni casque bleu ye o kɛlɛ kɔnɔ ɲininkali filɛ ouais donc o b'a jira ko le scénario MINUSMA ne cadre pas avec la situation du Mali MINUSMA nana bolo min kɔnɔ ani Mali ta tɛ se ka bila minɛn kelen kɔnɔ mais Sidiki Kuyate ni décision taara an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ ko MINUSMA ka taa o fana t'a sira nɔgɔ ye décision bɛ se ka taa komi mana fana ye renouveler fana a bɛ se ka bila o bolo fana kɔnɔ komi an ɲɛ b'a la fana hali u yɛrɛ ka lamaga n'u ka kuma caman o gɛlɛyalen don parce que hali MINUSMA fana kɔnɔna na u ni minnu bɛ rapport kɛ tan o fana commission de l'homme de u n'olu fana bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ kuma dɔ la ouais mais ni MINUSMA tolen jamana jamana kɔnɔ MINUSMA tɛ to dɔwɛrɛ la koyi Faransi min nana accord min signé filɛ i bɛ halaki ko fɛn fɛn jamana kɔnɔ kana siga la dɛ jamana ɲɛmɔgɔ dɔ de b'a wari minɛ n'i ye MINUSMA ye jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ dɔ de y'a wari minɛ n'i y'a accord ni min signé dɔ de y'a wari a fɛn dɔ minɛ a ka nata dɔ kama kana siga la n'i ye Faransi nalen kana siga la a tɛna abada n'a ma wari bɔ ka da o tɛ dɔ bɛ sɔn k'a fɔ ko nin ye kabako ye troisième point min ni mɔgɔ b'a fɔ f'a dara a tɛ tile la kosɛbɛ Chinois ye point mun jɔ mais min min f'i ɲɛna a kun kan ka jɔ wagati min na a ma se ka jɔ wagati o ouais parce que n'i nana n'a ye n ko munumunu salo de bɛ yen bien vrai que i bɛna n'a ye dɛ mais a projet natɔ n'i m'u ka tabali jukɔrɔta di a tɛ passer wa hali bi Mali bɛ ten a ma changer ayi n ko olu parce que olu pour que olu ka se ka yɛlɛma sariya yɛrɛ dɔrɔn t'o la o fo jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ka se ka na n'o walandaw de ye ka se ka na n'o ladamu de ye ka se ka na ni mɔgɔ ye minnu t'o kɔnɔ minnu b'o kɔnɔ k'olu den kɛrɛfɛ an ka jamana dun kɔnɔ a fɔlen don ko n'a fɔra ko ka zo minɛ ko bɛɛ minɛ se ka yɛlɛlen don ko bɛɛ so ye jamana min kɔnɔ bɛɛ so ye jamana min kɔnɔ o jamana kɔnɔ mun de bɛ ɲɛnabɔ ye ko bɛɛ bɛ minɛ président de m'a fɔ président de m'a fɔ Assimi président fɔ y'a mɛn o ko a fɔra ko ka bɛɛ minɛ ko bɛɛ bɛ minɛ c'est que ça veut dire que n'a fɔ sisan an ka jamana kɔnɔ a fɔlen don ko bɛɛ so de
non o du se ka fili de o kuma la tiɲɛ de bɛɛ ti son ye bɛɛ ti son ye donc o b'a yira k'a fɔ changement de mentalité an mago b'a la à tous les niveaux o de b'an kisi n'o tɛ an tɛ taa o sinon k'a fɔ ko bɛɛ ka minɛ bɛɛ ka minɛ d'accord ni minɛli gɛrɛla aw ma o a t'u bolo bɔ forobacaw la fɛnɛ ka jugu an bɛ lamɛnbagaw ladɔnniya k'a fɔ ko ani Sidiki Kuyate ni ale yɛrɛ wolo porte parole ye ni o ye a kuma lasela an n'ale de bɛ ɲɔgɔn bolo bi wulada in na ka se ka aw masala jamana kunkanko kibaruyaw kan Sidiki an bɛ bɔ MINUSMA hukumu kɔnɔna la ka na an ka jamana yɛrɛ projet de constitution mun ni a kuma bɛ sen na a kuma cayalen don kosɛbɛ fan caman fɛ sabula maa dɔw yɛrɛ kɛlen don ka taa u sɔni sigi article 1 dɔrɔn kan k'o kɛ u dala gɛsɛ yala constitution yɛrɛ projet de constitution yɛrɛ e bɛ mun faamuya a bakuruba la bon i b'a dɔn yɛrɛwolo kɔnɔ anw kɛra tɔn ye tɔn min ni tɔn caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna na komi i n'a fɔ tɔn caman b'a kɔnɔ cogo min na bon o sen fɛ an bɛ yɛrɛ minɛ dɔ kɔnɔ n'o ye tɔn dɔ taw sɔrɔla mais tɔn dɔ taw ma sɔrɔ donc finalement a bɛ ka tagali gɛlɛya anw bolo n'a fɔ an mago bɛ ka taa cogo min na mais an bɛna min fɔ dɔrɔn o de ye ne yɛrɛ kun kelen kabi wagati jan n bɛ ka ɲininkali dɔ kɛ n yɛrɛ la o de ye misaliyala a bɛ fɔ sisan ko an ka constitution in kɔrɔla i b'a dɔn a nana Alpha min yɛrɛ kɛra président fɔlɔ ye ka baara kɛ n'a ye o kun ko k'a b'a yɛlɛma k'a kɔrɔla fɛn fɛn mana na k'a kɔrɔla mais et pourtant constitution in bɛ référence ta sariyaw dɔw kan telle que la déclaration universelle des droits de l'homme du 10 décembre 1948 i b'a jateminɛ san 12 yanni an ka indépendance ta o sariya bɛ o b'an ka constitution kɔnɔ o ma kɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko sariya min bɛ ne wele k'a fɔ ko la charte africaine des droits de l'homme et des peuples n'o bɛ tali kɛ le 27 juin 1981 n'o san 42 ye ɲinan ye o b'a kɔnɔ o ma kɔrɔ mais constitution kɔrɔla ni mun ye a kɔrɔlen don ou bien a kɔrɔ dɛ ɲininkali filɛ nin ye voilà bon ɲininkali kɔnɔna na dɔw ko n'a ma ɲɛ a bɛ yɛlɛma k'a ka kɛ yɛlɛma ye min bɛ se ka danfaraba bɛ kɛ ani kɔrɔlen cɛ kanko nana laïcité ko nana kuma caman nana bɛɛ bɛ k'i ta fɔ a la politigimɔgɔw kan bɛ ou bien maa wɛrɛw kan bɛ ko jamana daminɛlen don dɔw kan bɛ ko min bɛ fanga la parce que mɔgɔ ka kalan ma ta ye ko a n'a yɛlɛmali man kan dɔw kan bɛ ko yɛlɛma ta se ka don jamana siganba la parce que jamana fan caman t'an bolo donc o bɛɛ jamakulu bɛ yen ɔ an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ sisan peut-être karamɔgɔ caman ka taa se limama ma o bɛ ka ban laïcité ko ma bon o laïcité ko in filɛ jamana kɔnɔ a kan ka ɲɛfɔ tu sais mɔgɔ b'a fɔ ko laïcité par exemple sisan n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ mɔgɔ caman b'a fɔ Mali kɔnɔ yan ko munna a bɛ fɔ an ka ɲɛmɔgɔ fɛ n bɛ n kale mais u t'a fɔ ko n bɛ n kale Ala la ko mais k'o kɔrɔ ye jumɛn ouais mais laïcité de y'o fɔ parce que laïcité ka laɲini fɔlɔ-fɔlɔ ye jumɛn ye ko Ala ko ka bɔ jamana mara la ouais Ala ko ka bɔ jamana mara la bon mais an ka jamana kɔnɔ u nana laïcité kɔrɔta k'a fɔ min ye sariya tɛ ka baara kɛ n'a ye ten c'est pourquoi n'i taara fɔ juge ɲɛkɔrɔ a bɛɛ ni n'Ala tala cɛ a b'a fɔ i ta ka bɔ nin la ko Ala ko kuma tɛ yan ouais donc ça veut dire que an bɛ ka laïcité fɔ cogo min na baara bɛ ka k'a la cogo min na jamana kɔnɔ est-ce que o de don wa parce que a yɛrɛ k'a fɔ kabi yanni constitution in ka taa ka mɔgɔw to a bɛ fɔ min ma ko u ye min kɛ conférence nationale la kabi transition kɔnɔna na yanni constitution yɛrɛ ka taa n ma fili alimami Sila o nalen ka kuma ta ni bisimilayi fɔli mankan cira k'a fɔ ko on est laïque i bɛ ka don san assemblée kɔnɔ je crois a fana ka kuma ta ko fɔlɔ a fana kelen ka bisimilayi fɔ o réaction kelen fana kɛra donc finalement laïcité ko kɛra an fɛ mun ye jamana ka kɛnɛ kan Ala tɔgɔ tɛ se ka fɔ
o de yera bon n'o yera sisan n'a nana ye mɔgɔ fɛ ko o bɛ tali kɛ kafira la ko c'est athée jɔnni bɛ jɔnni jalaki a kuma ka ca donc f'a ka ɲɛfɔ mais kabako ye min ye an ka jamana taara fɔ ko le peuple souverain du Mali riche de sa diversité culturelle linguistique et religieuse bon ni sera ko fɔ constitution kɔnɔ kaban est-ce que laïcité kuma bɛ bila kelen a fɔra constitution kɔnɔ l'État garantit le respect de toutes les religions, des croyances, la liberté de conscience et le libre exercice des cultes dans le respect de la loi. Bodo ko ka kunga fote non ka laïcité moyen comme o kuma kele no kana ni fo nyogon goy na soro ka korode ni no e ka fo jamana abe dino la kodo abe dino la fasa wa dine be kebaga be se ka ke ka dan shara kono on ni laïcité koroye na korode mun ni ba to ame dese ka laïcité boy ngalin blay ka laïcité en tant que mot ka moyen ta ka boy no n'a sera correct parce que le cas kuma la ou ko laïcité ne s'oppose pas à la religion il y a n'était qu'un point de vue d'idée mais ka domin kono o de dron nyingalu nyefale feneka ke parce que am bulo kunta la antaro mun ya ke jabi min di nyogoma ni kene kono ko kunte jumana akeli la constitution ouais n'a soro ka akoro de ni sosoli be laïcité kan on a famu ma soro a foli la on muna akoro ta ko blay parce que ni mo ke abena ke sans famuntina soro o muye laïcité miye o be buli de wa walma akoro miye talebe ko rema ni ko sanko laïcité le Mali est une république laïque yo foli minke charia la cordo de bola et que la faut que la laïcité ne s'oppose pas aux religions maintenant yo foli minke le Mali est une république laïque aux manifestations et djumé au beta sera djumé fait la laïcité ne s'oppose pas aux religions au beta sera djumé fait n'entra kiri bolokan jamana marali bolokan avec djumé naissant aflala mais catastrophe ne bora ka ni mi fosan ni o sebe ka klatugo kalenga mi ne fo mako serment article 55 président ka kalni mi damene je jure devant Dieu sisan kalni mi ke ni ala toye catastrophe kalni ala to la junio koro assemblée kono akunda lente maintenant ça n'a dagara maintenant laïcité d'une que nous recon maintenant laïcité que nous a fait min ko obé maintenant ça mon bina natu atelier ningal le do de que balka ne be kere yinga ma frère si ça ko ne be kere yinga en clovila malik kuna foni nga ne be ga que le wale yinga ça c'est ça le problème c'est pourquoi akunga dit peut-être on y en tant que structure on est structure européenne anya nyini ku ka limama la main parce que ni ma mo la main parce que ni ma mo la main baron abe mo nyina ko chama famune no lu famune te ko mo be kena fo be fond donc katasuru ta don mina misala do dima adi mande ne mandenta adugo kolo Sibria kelen ta kono min boya mandi min tigate kamara bulu afanga ko dira masaroma kitaw manin dugu folo o kirina de ando ne tarugo kono kirina dugu tigi o jelle sisan nin ko rejume parce que fa nga fodi nani ma nyefo e bole e beni meita do ko min foro Sibria kelen ta kono min te kamara tay afanga o keta tay adugu folo o kirina kirina dugu tigi o jeli ay beni takotew o fa ka nyefo de do ne fe min ka ke jamana kono aka nyefo do ni mune do san comme ne bora ka question ne poser ne do bora ka nyefo mo ka se ga famia la cité dronte ko chamambe o ka nyefo comme mbora ka lama di la cité taka aka nyefo si ka ken lima mai
ɲɛfɔli ka kɛ mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamu an y'a ye k'a fɔ da fila in na Buye fana y'a fɔ ko a tɛ laïcité ko la bon finalement c'est comme n'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ est-ce que Mali yɛrɛ diinɛ kunda laïcité ko in kuma bɛ ka ca dɛ Sidiki ministre de l'administration territoriale y'a fɔ a ka kuma dɔ senfɛ k'a fɔ ko laïcité yɛrɛ nana ni diinɛ jɛkulu ninnu caman créeli ye o fana ma bɛn diinɛ mɔgɔw ma kosɛbɛ yala o fana maintenant o de ye problème ye ni laïcité bɛ yen mun na olu créera ni laïcité bɛ yen parce que fili ye kuma la min ye o ni laïcité tɛ taa o n'u b'a créer u b'a créer u yɛrɛ a créelen kɔfɛ jamana bɛ se k'u lakodɔn mais jamana yɛrɛ k'a créer a kun de quoi parce que ça colle pas avec la laïcité parce que an bɛ ka kɔrɔ min d'a ma n'i ye jateminɛ kɛ fɔ la sɛbɛnni na a fɔra ko Mali est une république laïque mais kɛla a sɛbɛnnen don an ka jamana kɔnɔ ko an cɛw bɛ se ka muso ta fo 4 laïcité dɔ fɔ ko diinɛ dɔ ka miiri na n'est-ce pas ko congé bɛ yen ko congé de Pâques o t'o fɔ mun y'a kɛ congé de Pâques ye Pâques ye jamana ko de wa diinɛ ko de don olu de y'a fɔ dɛ congé de Pâques bɛ congé de Noël olu de y'a fɔ dɛ eh bien n'i y'o bɛɛ dɔn o bɛɛ kɛlen kɔfɛ e bɛna c'est pas trop dɛ ne kɔni t'a dɔn min mais dɔw ko ko laïcité ko kuma ko c'est un faux débat yala yɛrɛwolo fana b'o canal kelen kɔnɔ parce que i b'a dɔn jamana kɔnɔ mɔgɔw ka conviction bonya parce que ni minnu ka ɲinini sera a ma ko laïcité ye athéisme de n'o ye k'a bɛ Ala fɔ koɲɔgɔnya diinɛ mɔgɔw de don i bɛ se k'u sigi ka kuma n'u ye mais k'a fɔ c'est un faux débat si c'est un faux débat i b'a ye kɔsani na mɔgɔ y'a fɔli dɔ kɛ tribunal kɔnɔ ko Allahu akbar mankan tun bɛ lawuli a la o t'o ye wa kiiri dɔ senfɛ kiiri dɔ senfɛ maintenant minnu bɛ ka muruti laïcité ma a ta yɔrɔ kɛra mun ye i b'a ye farajɛ jamana minnu bɛ ka laïcité kuma fɔ olu bɛ k'a fɔ ka da farajɛ jamana minnu kɔnɔ ni laïcité kumaw bɛ yen par exemple kɛrɛnkɛrɛnnenya Faransi olu bɛ k'a fɔ ka da min kan o ye i b'a ye fini bɛ fini na o tɛ se ka don yɔrɔ bɛɛ la walima n'u ko recul de la laïcité i b'a sɔrɔ u bɛ taa mɔgɔw donni diinɛ la misiriw fali walima musow ka fini doncogo walima silamɛya kɔlɔsi olu b'a fɔ ka da o de kan olu b'a fɔ ko ça c'est le recul de la laïcité bon n'i y'o ta k'a fɔ k'o bɛ ka na fɔ ɲɔgɔn kɔ kɛ laïcité la donc o la diinɛ mɔgɔ b'a ye ko e ka o laïcité in a bɛ k'ale kɛlɛ k'ale bɔ diinɛ la donc ale b'a ye kafiriya minɛ ne kɔnɔ donc n'i ko tigilamɔgɔ ma ko ka ɲinini ni o ka faamu sera o min ma k'e b'a kɛ i n'a fɔ i b'o kɛ i n'a fɔ o ye fu de ye parce que peut-être e tɛ ka diinɛ ko minɛ bolo dɔ la ale bɛ ka minɛ bolo dɔ la finalement i b'a tigi offensé kosɛbɛ Sidiki Kuyate wagati b'an nɔfɛ kosɛbɛ yala laïcité ko walasa ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw kan ka mun de kɛ walasa mankan ka na wuli don n'a nataw la ni constitution ko ni mɔgɔ ka kuma parce que ni mɔgɔ ma kuma o y'a sɛbɛn cogo min na a bɛna kɛ fɛn ye min ni bolo laïcité bɛ yen dɔ bɛna baara kɛ n'o ye a fɔra k'a bɛ yen mais k'a tɛ yen dɔ fana bɛna baara kɛ n'o ye an bɛna jumɛn ta la ka dɔ jumɛn bila o fana problème bɛ yen diinɛ ko de kɛ sen bɔ a la a sɛbɛn filɛ sɛbɛn cogo min na baara bɛna kɛ n'a vitesse jumɛn a premier wa a deuxième de o fana problème de posé o ɲininkali gɛlɛn voilà jamukan kɔni ale sera a kuncɛyɔrɔ la Sidiki Kuyate foli kɛ ka foli se lamɛnbagaw ma foli kɔfɛ ka ɲini u fɛ ko Ala ka faamucogo ɲuman d'a ma yarabi donc an ma sɔn k'an da don laïcité ko la ka taa mais peut-être don n'a nataw la duguma ko ninnu mana nana cogo ni minnu na fɛn minnu bɛ ka to mɔgɔw diinɛ mɔgɔ bɛ ba la o fana bɛ se ka yira mɔgɔ la mais nin si tɛ problème ye ni mɔgɔw sigira ka kuma o fana bɛ ko caman nɔgɔya mais n'i ye mɔgɔw to yen ko parce que a bɛ ka min fɔ e bolo ko fatuya kuma de don a bɛ gɛlɛya dɔɔnin quoi parce que ne bɔra ka kuma minnu f'i ɲɛna dans la mesure où an sera k'a sɛbɛn constitution kɔnɔ ko président bɛ k'a kale Ala la ka taa sɔrɔ laïcité bɛ o yɛrɛ de kɔn n'i ye laïcité ta a manifestation a lawaleyali min bɛ Mali bolo o ye dɔrɔn mɔgɔw tɛ kale Ala la foroba caw min bɛ Mali bolo a la dɛ a t'o dɔrɔn de
ka kɔn bien a fɛn min bɛ ko nin laïcité tɔgɔma sira an ka jamana kɔnɔ o y'a ye dɔrɔn i b'a ye ni mɔgɔw bɛna jɔ juge ɲɛkɔrɔ walima ni président bɛ kalanni kɛ ala tɔgɔ ni ou bien foroba kɛnɛw kan k'a fɔ k'i bɛ n'i jɔ assemblée la ko bɛna ala olu de kun y'a kɔmayɔrɔ ye bon ni an bɛ fɛ ka taa don o kɔnɔna na est ce que laïcité ko kuma min bɛ ka fɔ a b'an fɛ yen bilen parce que soit an tɛ laïcité kɔrɔ dɔn walima an bɛ fɛ ka fɛn k'a kɔrɔ ye min t'a kɔrɔ ye sinon n'an bɛ fɛ ka kɔrɔ min d'a ma n'o de don n'o ye a fɔli min kɛra diinɛ la ko ya comme dimi kun ala dini e ka diinɛ ne ka diinɛ ou bien lakh ikra fi din ko karabalte diinɛ la n'a sɔrɔ o de don est ce que mankan b'o la parce que karamɔgɔ de wulila ka laɲini caman kɛ a furu ɲɛna k'olu laɲiniw tɛ se ka sabati parce que le Mali est une république laïque mais ka taa sɔrɔ laɲiniw dɔw bɛ yen hali jamanaw bɛ yen minnu ye laïque ye olu dɔ tɛ sabati yen par exemple anw fɛ yan nɔ i bɛ boîte bɛ dayɛlɛ heure bɛɛ ka datugu denmisɛnnin fitininw bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ fɛn ninnu kɔnɔ mais jamana bɛ yen nɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu tɛ laïque ye ou bien ni olu ye laïque ye c'est pas comme ça an fɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ sisan minkɛyɔrɔw bɛ sugu mɔgɔw ka so la denmisɛnninw tatɔ bɛ fɛn bɛɛ kɛ a bɛ kɛlɛ kɛ a tɛ papaga n'i y'a kuma caya ko laïque n ko n'a ɲɔgɔnna su kumaw de nana n'a ye mais pourtant jamana bɛ yen nɔ minnu ye pays laïque ye ka taa ka tɛmɛ an ye minnu na mais est ce que a bɛ kɛ ten yan o bɛɛ de nana ni problème ye c'est peut dire que anw yɛrɛ de ye kɔrɔ d'a ma min y'a baara gɛlɛya bɛ yen o fana tiɲɛ fana ka fɔ donc an ta kɔni ye min ye ni jamana kɔnɔdenw bɛnna min na an m'o kɔkɔrɔ don mais hakili jagabɔ fana kan ka kɛ sira minnu fana fɛ an sigilen don o kan kosɛbɛ an b'i fɔ kosɛbɛ Sidiki Kuyate ni ale ye yɛrɛwolo porte parole ye an b'a fɔ kosɛbɛ ka sɔn ka na an ka plateau kan an b'a fɔ lamɛnbagaw ɲɛna sa ko a k'an bɛn tɛnɛn wɛrɛ ni heure kelen n'o ye 16 heures ye an bɛ maa wɛrɛ ta nin plateau kelen kan a k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ